Ambalma Sherif la TV la jaba wambo funi islamia ka fuli no ala ka kishina ka hina na ka barika Allah taala deli ala ko ke ka anni aw bela jelena bo aw bismillah ka jam ka mandi hukumu kon nala no dine baro mi jam ka na be wuli ka se ankara mo ma hani ka ankara mo bismillah wala saka baro ke ni uye dine kuna funi una bi anni sodiyali ni anya fara hali kelime ka ankara mo ani ambalma ke kume kenen kon nala no Cerno Abdul Wahab kan Cerno Abdul Wahab kan funangeni do kay kado kay karamo dubba munu beno ala mahinena an karamo Cerno Umar Babali kan ni adonno kay ni farafina da kununu bela jelena ni adonno Cerno Umar ngi jiloni odeno o denya donate ayre kalanke ay kalandam ne ko dukono ina fol la dala anga dine dubanu num bebe chugomina afaw ani akoro bulu ko fe aya ka tama bereta kata Senegal jamano ka ay Senegal dugu chama ke ka Qur'an drusi islamia sharia kitabu arabu kan chuba kitabu ayulu chama kala asigina kana iski kay afadula aski robbeneno kay mabi tombi abulo tombi ni abeka barake akonnala no nurul islam o islamet toy abulo kay tombi nu be dine baroke nyon fa ni mun be jaka bi dine barake nyon fe haraka baro benono be wajuluke abe tafsiru kena usigi abe lakala nuke dine baro dakunya kele aka bara bela jelen benenu dine baro ma kai wati abe ta dugumun ka wele osirama abe ta odugunna kata aka dine baro ke anana bamako dine bara do hukmu konnala ala ala tiye anni ay nyon soro anni ala de binaje ka baro ke bi yani anga do baro konnala ambe ankara mo bismillah Cerno Abdullah assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ko do basi foti kay kaw be kay kene o da kunya fla fulika am fle bawi yani anga do jamu ka ngol ma sha Allah ay Cheikh Ousmane ambe aw fle baw bela jelen fo ma be ka am fle 600 Sherifula TV kan kabe fo kabe wali nyumando kanyini ala fe ala ka hera kanui ya akila minganga fo ere abe fo me ambe foli dia werema akwa chesiri la inshallah naam Cerno Abdul ambe sungolo dakuna Shaaban kalo konnala Shaaban kalo ere yoro jayana nisfu temena sungolo Shaaban kalo clanche temena ko ani sungolo kasurun kosobe sungolo kalo bay mama nga do sungolo kalo konoti makanga labendo wori sabati ka sungolo makono ibe do sungolo kono ka so iduna ilafiyale nduna konnala anga bi walanda be minno fe o islam nyuma kanka laben jumonke ka sungolo kono wala sani sungolo duna la nyini mun sungolo konnala e se kulu sura chuamina ko sebe alhamdulillah rabbil alamin Cheikh Ousmane ni walanda badi walanda nafa mambadu amba damne folo ni sungalo yere sungalo yala ka nema badi ko sobe nema mi ni ambe ko kono yere afo nyamina antemna ni su Shaaban nakaba soni amina si ama ko sobe ni ala ya noya anye ka fo ni hera kaluyi ni nema kaluyi ni barka kaluyi mi ni andama sa kelendo ko kanyi nobe na kanga kumbe sabu Qur'ani سنغلو فاني شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان نعم سنغلو كالو دي كالو مني بنيا وسرا قرآن بولي لوح المحفوظ لا كان سمع الدنيا لا وكرامينا كان مغبلا كندا سراكا kana tieni ngalum fara ka bo nyokona wa sungalo fana amba kalama fana islamia josen dudu josen sabanandu wa islamia ere jombe minka sungalo yo obelebele wera umunumbala akanga kumbe parce que aljine bonda ube datugu daele sungalo kono ute datugu fuka sungalo ba janama do ube datugu ute daele tugu fuka sungalo ba setane ka jambe bla setane nye nimbe kunye mi elma ngase ka alaka ya fasoro anya silindo kalo do dema kalo mi awwaluhu rahma wa awsaduhu maghfira wa akhiruhu itqun minan nar ne obesro no ka soro o kalo mena islamé e kan ko kalo ina bende ko Allahu akbar e kan ga labbe o manga teme elati kalo min damne hine a camanche ya fay alaban ka kan horonya ka botasma ko don na Cheikh Ousmane o kalo belelo bayde o de la walanda nya fo ngana faka bon ko sebe sungalo be kumbe chugudi
folo ambe sungalo kumbe ni ala batoyi o ka soro an yɛrɛ an labɛnnen don Allahu subhanahu wa ta'ala batoli la sungalo tɛ kunbe ko sungalo nana n ka taa magasin fa malo la n ka taa fa jiw la n ka cuisine préparer ayi sungalo ka laɲini to nɔfɛ sungalo ka laɲini ye k'a sɔrɔ e yɛrɛ azumu sɔrɔ k'a fɔ i bɛna ala bato i labɛn o kama kosɛbɛ kosɛbɛ fo hadamaden ko de faamu n'u ye waatiw dɔ de ye a bɛ se ka kɛ maa dɔ bɛ ɲinan ta ye a tɛ san wɛrɛ ta ye parce que caman ye saron ta ye mais ɲinan ta a ma ye o de la alakira b'a fɔ an ye sallallahu alaihi wasallam if'alul khayra daharakum a ye ala ye waati min yira aw la a ye tuma min yira aw la a ye ɲuman baara a la aw k'aw banamini ka taa ala ka nafahatuw ɲini ala ka hɛra bondaw minnu bɛ dayɛlɛ a ye t'u ɲini o hɛraw belebele minnu ni k'a sɔrɔ a bɛ dayɛlɛ sunkalo y'a dɔw ye an ɲɛsilen filɛ nin sunkalo min na Sheikh Usman awalan an filɛ waati min na tile damadamani b'a ni sunkalo cɛ min kan ka k'an ka baara ye an ka ala deli an ka ala deli an ka duwawu kɛ ala ka sunkalo jɔ an kɛnɛ ɲɛna i n'a fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam a y'an kala o la kabini rajab a b'a jira k'an ka sunkalo labɛn fo ka taa se sunkalo yɛrɛ ma Allahu akbar ale de tun ni sunkalo ni rajab tun bɔra a b'a fɔ ala i ye rajab jɔ an kɛnɛ ɲɛna sha'ban jɔ an ɲɛna ala sunkalo se an kɛnɛ ɲɛna o kɔrɔ ni sunkalo ni ala y'a nɔgɔya sunkalo jɔra an kɛnɛ ɲɛna ni an y'a labɛn kabini rajab i m'a ye alakira sallallahu alaihi wasallam a tun bɛ min sun sha'ban kalo la a tun t'o sun kalo tɔw la Allahu akbar a ɲininkara la ko mun na a ko kalo don ni maaw b'u janbɔ o waati in de ne bɛ ɲɛsi ala ma parce que kalo ba dɔ don parce que kalo in bɛ kalo fila de ni ɲɔgɔn cɛ rajab kalo o ye lahɔrɔma kalo ye sunkalo kalo o bonya mɔgɔ t'o fɔ donc caman bɛ janbɔ sha'ban kalo la donc k'a sɔrɔ alakira ye fɛn dɔ fɔ a la o kama an man kan janbɔ ni kalo in na kalo tɔw la donw de bɛ yen baaraw bɛ se ala ma mais sha'ban jɔli fo ka taa ban don o don mɔgɔw ka baara bɛ jira Allah subhanahu wa ta'ala o de la alakira b'a fɔ sallallahu alaihi wasallam hadisa dɔw kɔnɔ k'a bɛ fɛ n'a ka baaraw bɛ jira ala la o k'a sɔrɔ a bɛ sunna nin bɛɛ ye ka hadamaden ladabu k'i dilan ka bɛn sunkalo ma Sheikh Usman nunu ye ko baw de quoi mɔgɔ man ka ɲinɛ ninnu kɔ n'i y'a ye a bɛ fɔ an ka sunw kɛ fasamatiya sunw kɛ an k'an yɛrɛ dilan an k'an yɛrɛ labɛn ka sunkalo kɔnɔ an bɛ nali kalo min na a fɔra ko kan hɔrɔnyali bɛ sɔrɔ o de la ni maa min labɛn ka bɛn o ma dun i b'a dɔn a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ donc fɔlɔ ye min ye ni kalo in surunyara an ka ala wele ala ka kalo in jira an na an ka duwawu kɛ ala ka kalo in jɔ an na n'o kɛra fana an ka ala tanu kosɛbɛ ala min ɲana an ma ka nin kalo in jira an na an y'a fɔ ɲa min na salon an ni maa caman y'a kɛ mais ɲina olu t'anw nɔfɛ i y'a ye an ni minnu y'a kɛ n'u tɛ yen n'u ɲininkara ko aw ka bila ka na diɲɛ kɔnɔ aw bɛ waati jumɛn fɛ diɲɛ kɔnɔ u b'a fɔ ala n'i b'an bila ka na diɲɛ kɔnɔ an bila ka na sunkalo waati o de ye waati ye min ka d'an ye donc comme o waati anw ala muɲunan de an kɔrɔ a waati bɛ ka surunya an na an kan k'an jija pour que ka se k'o kalo in sɔrɔ wa an ka nisɔndiya ka kalo in kɔnɔ Sheikh Usman nin ye nisɔndiya waati yɛrɛ an filɛ nin waati min na sha'ban ka nin waati laban ninnu wallahi nisɔndiya waati don farifoni waati don salafu salihu olu tun bɛ u fari foni sahabaw ani tabi'unaw ni nin waati tun sera u bɛ himɛ ni sunkalo dɔɔni de ye joona wa u bɛ nisɔndiya u fari bɛ foni ni sunkalo nali ye mun kosɔn hɛrɛw minnu bɛ sɔrɔ sunkalo la a hɛrɛw ka bon a barikaw ka bon wa an k'an jija fana an ka labɛn a kama ni dusukun ɲuman ye an ka dusukun lamɛn an ka dusukun labɛn ala ightinamihi pour que an ka se ka tɔnɔboli kɛ sunkalo in kɔnɔ wa an k'an jija fana parce que fɛn bɛɛ a bɛ labɛn de n'i y'a ye a bɛ fɔ k'an ka labɛn kabini sunkalo ni kana an ka janya ko caman ma a kun ye mun ye an ka se ka dusukun ninnu labɛn ala tiɲɛtigiyali la wa an ka dusukun labɛn waati minnu bɛ sunkalo la waati bɛɛ an k'a bɛɛ profiter a tilefɛlaw a sufɛlaw an k'a bɛɛ profiter tiɲɛ na maa o maa y'a labɛn i y'a tiɲɛtigiya ala b'i dɛmɛ ala y'o masa de ala b'i dɛmɛ wa a b'a nɔgɔya ye ala y'a fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin a ye kɛ maaw fɛ maa minnu ye tiɲɛtigi ye donc ka tiɲɛtigiyali kɛ a bɛ dépend fɛn fɔlɔ min na e yɛrɛ i ka labɛnni kɛ sunkalo la wa Sheikh Usman min ka gɛlɛ a bɛɛ ye o de ye
i ka diinɛ kiiriw sunkalo kiiriw a ɲini k'a dɔn nin ka gɛlɛn kosɛbɛ dɛ i b'a dɔn sunkalo kalo min don yafa kalo don kosɛbɛ ala kira de la ka kɛ sallallahu alaihi wasallam kibariya do nana d'a ma Talha de y'o lakali Talha ko ale ye sigo do kɛ a ye maa fila ye baliyakaw do u tubira ala kira bolo sallallahu alaihi wasallam ka don silamɛya la u donnen kɛ silamɛya la u maa fila do maa min tun cɛsirilen do kosɛbɛ sɔɔni dɔrɔn jihadi kɛra ale ye jihadi kɛ a fatura ale fagara ka a taara a sidi sulama kelen do yin o ye san kelen balo o kɔfɛ o fana fatura Talha ko k'ale dara u fila dara la segu la maa dɔ bɔra aljinɛ kɔnɔ ka na k'u saba sɔrɔ a ko maa fɔlɔ min ye san kelen sɔrɔ min tun cɛsirilen do f'a sara jihadi la de a ko o maa o filanan in min ye san kelen sɔrɔ a ko o de ma ko fɔlɔ ka don aljinɛ kɔnɔ o kɔfɛ de filanan in mun ye jihadi kɛ o la donna aljinɛ kɔnɔ o sɔrɔ k'a sɔrɔla k'a fɔ Talha ma e t'a ma se fɔlɔ parce que o bɛ ɲɛnamaya la o ma fatu fɔlɔ Talha ye nin kuma in lakali sahabaw ye sahabaw taara ɲɛfɔ alakira ye sallallahu alaihi wasallam alakira ko kabako bɛ min nin ko in na aw alakira nin dun cɛsirilen tun do a ye jihadi kɛ a sara la alakira ko nin kɔfɛ nin ma san kelen balo wa k'a y'a balo k'a ye sujudu joli sɔrɔ a ye seli joli sɔrɔ sunkalo a ma sunkalo sɔrɔ k'a sun wa ko min bɛ nin ani min sara mun b'u cɛ k'a bɛ komi sankolo ni dugukolo janya i y'a ye sa donc ja sunkalo n'a bɛ s'i ma i kan ka ala bɛn dɛ sunkalo kelen mana minɛ i bolo ala bolo o ye ala tanu ye o kɔrɔ e min bɛ ɲɛnamaya la i k'a profiter kosɛbɛ parce que an bɛ négligence de kɛ kow la i m'a ye sunkalo bɛ na f'a bɛ surunya semaine wɛrɛ bi kɔfɛ i bɛna dɔn ko maaw ka limaniya ka fɛgɛn parce que i b'a sɔrɔ an ka suguw la an ka barodaw la an ka kumaw bɛ sunkalo bɛ nalen sunkalo bɛ nalen gɛlɛya san bɛ nalen o man ka fɔ sunkalo ma jɔrɔ san bɛ nalen o man ka fɔ sunkalo ma sunkalo ka bon ma ala y'o kɛ ala y'a kɛ an ye promotion waati de ka se k'an ka jurumu bɛɛ yafa o de la a bɛ yira dɔnnibaw fɛ ko mɔgɔ kan k'i jija ala sàmɛna i ma ka maloya i ma ka bonya dɔ k'i ye ka sunkalo k'i ma jurumu yafa ye e fana kan ka maloya ala ma ka sàmɛ ala ma o de la i jɛya ka bɔ i ka jurumuw la i n'i ka fɛn ka na jɛlen ka don sunkalo kɔnɔ o de ka kan mais a man kan e ka siran sunkalo ɲɛ f'a ka dɔn e silamɛtɔ la ko kalo min filɛ nin ye ale k'e jɔrɔlen don a la o man kan o de la yani a sunkalo in kalo ka don Cheikh Usman i kan k'i ka diinɛ kiiriw dɔn sunkalo kiiriw i kan k'a dɔn wa min ka gɛlɛ a la sunkalo juru bɛ maa minnu na ni dɛsɛ bɛ k'a sara i jija i k'a sara dɛ i jija i k'i ka kalo sara kana sɔn kalo wɛrɛ ka don k'a sɔrɔ i ma sara kɔrɔlen juru to i la Ibn al-Hajar al-Asqalani ale yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'a tɛ bɛn yɛrɛ de a tɛ bɛn maa don hali n'o y'a sɔrɔ sariyaw bɛ na ni kiiriw ye a la ni sunkalo nana o yɛrɛ ye uzuru de ye bana b'i la a ma se ka kɛnɛya fo sunkalo dɔ donna bɔnna sariya bɛ sara cogo fo la nka maa dɔ k'i tugu kabini saro ye juru dɔ ta i dɛsɛlen don k'a sara fo nin waati a man kan dɛ donc an kan ka bori fɛn fɔlɔ minnu nɔfɛ sisan juru minnu b'an na an k'olu sara ka kɔn sunkalo dɔɔni ye o kɔfɛ an ka gɛrɛ k'an ka kiiriw dɔn sun tɛ ɲɛ min ko fiqhu minnu b'a la an k'a ɲini k'o dɔn an k'a dɔn ala tɛ sɔn jahili ka minɛ ala ka farida dɔ la i kana k'a fɔ ne tun tɛ nin dɔn ala ka farida la ala tɛ sɔn o ma kiyama dɛ o tɛ dalilu ye dɛ i kan k'a ɲini k'a dɔn de o de ye silamɛ o de y'a yɛrɛ yɛrɛ hali n'i y'a lajɛ ala yɛrɛ y'o de fɔ ala ko a kana ne yɛrɛ bato ka sɔrɔ a man dɔn fa'lamu annahu la ilaha illallah wastaghfir li zanbika o de fɔra ala dɔnni i bɛ ala de dɔn ala bɛ bato cogo min i b'a ɲini k'a dɔn Cheikh Usman nin de y'an jɛ kosɛbɛ an t'an ka diinɛ kiiriw ɲini ka dɔn yani e ka don fɛn min kɔnɔ k'e bɛ n'o kiiri ɲininkali kɛ ka kɔn i ka don o kɔnɔna la i kan k'a ɲini i kan ka kiiri ɲini k'a dɔn o la de n'u ye kow ye Cheikh Usman min n'o k'a sɔrɔ an kan k'o labɛn mais an bɛna min fɔ nin de ka gɛlɛ a bɛɛ ye o de ye at-tawbatu sadiqa ka kɔn sunkalo dɔnni ye i ka tubi a ka kɛ tubi jɛlen i n'a fɔ an y'a f'i ɲɛna kuma daminɛ kɔnɔ kana sɔn sunkalo ka don k'a sɔrɔ i ni ala cɛla i ma dilan
Allahu akbar k'a sɔrɔ i m'i ko ka bɔ jurumuw la i bɛ jɔrɔna min kɛ sisan sunkalo bɛ kana sunkalo bɛ na e ka jɔrɔna kan ka kɛ min ye yalima Ala ka yafa i ma i ka jurumu tɛmɛnenw na i jɛlen ka don sunkalo kɔnɔ nin de ka kan nin de kan ka kɛ silamɛ ka laɲini ye nin de kan ka k'i ka nisɔndiya ko ye e maa min ye sunkalo labɛn an ye salafu fɔ san an ye sahabaw fɔ olu tun bɛ sunkalo kunbɛn ni kalo 6 ye o b'a bilasira ni kalo 5 ye Allahu akbar b'a kunbɛn ni kalo 6 ye k'a bilasira ni kalo 5 ye o tɛ san dafa o tɛ san dafa o kɔrɔ olu ye sunkalo de ɲini waati bɛɛ o de la nin waati ninnu a duwawu ninnu ka ɲi kosɛbɛ Alakira ka duwawu tun don quoi depuis ni Rajabu jɔra a bɛ jɔrɔ n'a bɛ kɛ min ye Ala sunkalo kɛ n d'an ma an ka sunkalo ye Cheikh Ousmane sunkalo ye kalo ba de hinɛ kalo don yafa kalo don Ala ka diɲɛ sɔrɔli kalo don wa Ala yɛrɛ bɛ wele da kabini min awwali layla fo ka taa se sunkalo banni ma jɔn de bɛ ne Ala ka yafa fɛ jɔn de bɛ ne Ala ka hinɛ fɛ mais Ala jɛ dɔrɔn o bɛ cogoya min na fo ka taa se sunkalo a bɛ ka se a banni ma a hɛrɛw bɛ ka bonya a kan hɔrɔnyaliw bɛ ka caya o ye Ala tanuba de ye hali hadamaden n'i ye jateminɛ kɛ Ala sɔnna ka hɔrɔma dɔ di sunkalo ma a kalo in ni kalo si tɛ kelen n'a daminɛna a kalo in ni kalo si tɛ kelen o de Alakira sallallahu alaihi wasallam ni a tun surunyara a tun bɛ sahabaw wasiya kalo nana jɔ aw kan min ye hɛrɛ kalo ye min ye barika kalo ye a ye bɛ min fɔ ka gɛlɛya a y'a tɔnɔbɔ Allahu akbar a y'a tɔnɔbɔ aw kana don sunkalo la ni farifaga ye aw kana don sunkalo la ni salaya ye salaya kalo tɛ farifaga kalo tɛ Allahu akbar a y'a ɲɛnamaya ni alkurani kalanw ye ni Ala kɔfɔw ye ni saraka diliw ye surtout saraka diliw Cheikh Ousmane an bɛna se o yɔrɔ ma Ala ye an ka jamana la jarabi ni cogoya mun ye ni waati na bɛɛ b'a dɔn mɔgɔw ka sew tɛ kelen ye mais nin waati de Ala ye se nɔgɔya minnu ye nin y'u ka waatiw ye de Cheikh Ousmane n'u y'a faamu u k'a dɔn ko nin y'u ka waatiw ye parce que nin waati la programme de k'i yɛrɛ ye sunkalo natɔ filɛ nin hinɛ fantan dɔw la hinɛ miskinɛw dɔw la ala bɛn kabini nin waati la i bɛ to ka sunkalo i bɛ to a kɛra i ka du kɔnɔna de a kɛra misiri kɔnɔna de k'a sɔrɔ i bɛ labɛnni kɛ mɔgɔw ye ka sunnakariw dilan mɔgɔw ye ka mɔgɔw ka se ka hɛrɛ dɔ lase mɔgɔw ma i bɛ don Alakira ka hadisa kɔnɔna la sallallahu alaihi wasallam man aftara sa'iman maa mun sera ka maa kelen sun tigɛ Ala bɛ i y'a ka sun tigɛli min kɛ a baraji dafalen Ala b'a d'i ma k'a sɔrɔ a ma foyi bɔ ale yɛrɛ fana ta donc ninnu ye hɛrɛw ye Cheikh Ousmane dakuruɲa damani an bɛ fɛ ka min fɔ i ɲɛna inshallah Cɛrɔmutu yanni an ka bɔ kuma kɔnɔ i da sera fɛn dɔ ma tubi i ko maa kan ka tubi yanni sunkalo cɛ tubi yɛrɛ bɛ kɛ cogo di alhamdulillahi rabbil alamin tubi fɔlɔ ye min ye Cheikh Ousmane i yɛrɛ ŋaniya i k'a jɛya i ni Ala cɛ tawbatan nasuha a bɛ se ka sɔrɔ ni min ye i ŋaniya jɛya i ni Ala cɛ Ala b'a fɔ alkuranɛ kɔnɔ a ka mɔgɔw ye muminw yɛrɛ de k'u ka tubi mais n'u bɛ tubi ka kɛ tubi jelen tubi jelen ye min ye azumu ta i ni Ala cɛ e de b'a dɔn i bɛ min na jugumanw na hadamaden bɛɛ b'a dɔn al-insanu khabiru bi nafsihi ale de b'a yɛrɛ cogo dɔn min b'i ni Ala cɛ min man ɲi Cheikh Ousmane o fɔlɔ kɛlɛ o kɛlɛ ka bɔ yen i tun bɛ juguman min na o kɛlɛ n y'o de fɔ n ko san bɛ Ala ma maloya Ala ma minnu tun bɛ yen ni e yɛrɛ b'a dɔn n'o kɛra sinji tigɛ ye o min man ɲi nin kalo nin kɔnɔ i b'a dɔn an bɔra nisfu Shaaban na su min b'a la su in hɛrɛ fɔra mais jɔn bɛ jɛ o su in na o sinji tigɛla b'a la maa minnu fana fununen don ɲɔgɔn na ka sɔrɔ a ma kɛ Ala ma olu b'a la ninnu ko ninnu mɔgɔ bɛ jɔ a la mais i man ka jɔ a la a b'i ka baara tiɲɛ i dusukun jɛya ŋaniya ɲɛ i ni Ala cɛ i ka Ala yafa deli Ala y'o masa de a bɛ yafa i ma Ala ye yafa masa de Ala ye hinɛ masa ye mais kana to n'i ka jurumuw ye tan i jija k'i jɛya ka bɔ a la n'i ye jɛya ka bɔ a la Ala b'i ka tubi minɛ Cheikh Ousmane nin de y'a dɔw ye minnu nafa ka bon kosɛbɛ hadamaden ka tubi jɛya ka segin Ala ma tubi jɛyali dɔ ye min ye i tun ye maa min tɔɲɔ n'i bɛ se k'a ka tɔɲɔli segin a segin a ma e yɛrɛ b'a dɔn i ni Ala cɛ i tun bɛ don Ala gasi la ni ko dɔw ye i yɛrɛ jɛya ka bɔ a la ka tila ka Ala deli tuguni k'a fɔ i kana segin ni ɲɔgɔnna ma a ka ca Ala fɛ ni e donna sunkalo la i bɛ hɛrɛ caman sɔrɔ Alakira ka
abeka yele minbar ka ay duwaw min kay amina saba min fo ay nimbalaw ko ma dangara ma nun tirekera ma mi ni sungalo donna ka boy ma ala ka yafa soro Allahu akbar o amen ngal ke jonde be je ala ka yafa la kasoro ala kira ko ma ko mawdo be rubba sa'imin ma do be ale be sun ale ka sun te fo ye ko mi munu ni no munya sima imi yere hisabu ko sabe ibi yere fese kala je ki yere bo ala ka jugmaw na dro ka min kadi ala e ka ke ka saragaw di ka ala welew ke munun fora ko be kan horonya ala bi bla ko o sebe ala ami ala taala de ala ka an fara o kan horonya o kan Ceerno Abdul Wati ni atoya kama ladil kan laban jumɛn bi bolo ani kuma jumɛn bi bolo an ka baro kunce o kan alhamdulillah Cheikh Ousmane be min fo ka geleya o yi an ga hina nyogona hine kalo yin hine kalo de yafa kalo do Cheikh Ousmane mo ga siwti kili an ga nyogona jeni hine ala yere sungalo kede pour que an ga nyogon ka digundo ibe kongo mi munyu ibe minogo mi munyu e be sun tigeni minya bi o bi bolo wala kalu kelenta bi bolo ika do ko do na suna ay sundo ama suna kari dum wa be na sun tige choko tabolo Allahu akbar ninga gele ngo sebede anga nyogon fleni hine fledi bebi choko do bebi sigi nyogon do bebi kam go do wallahi nin kadi alai kam ma do ka digun wili ngo sebe aladi o kadi aladi menaya e jomu fana bo ke bi jala yede sigata ni mambe hine be makari o kadi alay wa anka hakilito fana sungalula darsula almami ku jija we tafsiru mununge o kana salaya o be wajulu mununge o kana salaya walla me ba fana ka program do diyerama ala ya fuko ayyaman ma'duda ka sungalo kalu donendo tle dama ndorondo tle dama ni program diyerama mana gele chocho taala ka kuma kan na me misiru kono taala ka kuma kan na me be foyoro muna wa fana ijija nafila wala ka tarawihu munu ya ke sukeno ijija la kosebe o na nyogona inshallah ka nya ka dam amin be do kay inshallah Cheikh Ousmane ambe do kay yana do kay ambe folidi ankara mo goyrema Sayyid Sharif Ousmane Madan Haidara ka foka wal nyuma do ni be ale re sababu jijani chesiri min bala fana amba ni ala fe ala ka me anye fe ya rabbal alamin ka do kay jamana ni ka ni ala fe be ani chebe ala ka do jamana ni jorno ni sira min be ala ka be wili asebe ala inshallah nga do kay ala ya jabi ba ala ka jabi Cheikh Ousmane kasi yinki yere fo yere chesiri ni jija mila kanyini ala fa ala kan ni dem ya rabbal alamin inshallah ambe ifo ki wali mano anyi afo kuma damna ka fo ani ankar mo mi nyon fe Ceerno Abdul Wahab kan ala mahina na ankar mo Ceerno Umar Babali kan kay karmo baton farafina Afrique de l'Ouest yere karmo batuno karmo chama tobe fo anga farafina dakuna Senegal Mauritanie lagine nununa a chama yi karanke anga ni chokorba nyuma yimbulu o deniro shirfu de fana do aba shirfu yi aba ngokoyomso de no abe afuka wole meno karamo de no fana shirfu de fana do fano fe ara fana chess leno dine barala kosobe ambe afu ka wole nyumano ka fuka amma go be karamo de munu na ni na nyono do ni karamo de ndo oti wasake nga ye bonya soro ni i faw soro siram sina i faw sina no karamo de ka kalange karamo de ka ke lakalani kelawe karamo de ka ke dine barakelawe odila i bonya mun so i faw ye bonya min soro alabe o bonya nyon dima wa ziyada wala saka do foka do faraka ambe do oke yi doni mi alaka take doni barka may be dine baramina alaka ke barkay ka do dula ka do yerela ka anni deme ya Allah taala sonama ka ufuka wali mano ka do nyini fe inshallah kasin kaw yere fana fo ka awolin mano aw ka fleli ko nyumana aw munu tesege aw tinyina wati shila jamu kay la jella no dine boro jamana ko nani jamana ko ka ami Allah taala diri anni awi ala kasigida na tawira anni aw bela wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh